An balima Cherifla télé filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ waleɲuman foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ n k'aw bisimila ka jabaraniso mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye. Kunnafoni daminɛ la Mali jamana maa ɲɛmaw u ye paradanyaba de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarako la san 2025 Mali jamana u kɔnɔna na ka sanga ni baarada 69 kɛmɛ ani 98 olu bilali ye sen kan. Ni kunnafoni yɛrɛ dira baarako ani baaradegeko minisiri de fɛ ka bɛn bi juma seli waatiw ma minisiri dagayɔrɔ kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoni di kɛnɛba dɔ sigili ye u fɛ. Kɛnɛ in yɛrɛ a tun seriyalen don Mali kunnafoni dila maa ɲɛma caman fɛ ka fara kunnafoniko minisiri yɛrɛ ka Mali jamana u kɔnɔna na. Cherifla jabaraniso fana tɔgɔ la Alhamidu Badini ani Fuseni Keyita olu tun y'an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u y'an sama minnu na an ka jɛko seereya. An tun bɔra ka min ŋaniya o ye ka lakodɔnniya baara minnu sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur public kɛnyɛrɛye minnu b'a kɛnyɛrɛye baaraw la. Donc u sera ka min sɔrɔ san min tɛmɛna min ye san 2025 2025 baara minnu sera ka sɔrɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye 69 ani 298 o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a dɔn an ka jamana 2025 kɔnɔna la kabiri waati jan mais hali 2025 kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman sɔrɔ. Donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna caman ka baara tiɲɛna. Donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen in kɔnɔna la 2025 olu bɛnna 3,795 ma. Donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la baara 65,503 olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé kɛnyɛrɛye baarakɛlaw. Donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu secteur public o ye gouvernement ye olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ma o ye baara 40,566 donc o bɛ se ka an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di. Donc o bɛ bɛn an y'a fɔ cogo min 59% ma. Donc an bɛ se k'a fɔ 2025 n'an y'a ta san 5 kɔfɛ ka na bila 2025 la baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye. Gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ o b'a yira gouvernement du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana président de la transition général d'armée Assimi Goïta cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ a n'a ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga. Donc 2024 kɔnɔna la pour que dɔrɔn aw hakili jigin min sera ka sɔrɔ 2024 kɔnɔna la pour que aw k'a dɔn ko vraiment 2025 dɔ kɛra ka tɛmɛ 2024 kan. Donc ani 104 minnu tɛmɛna. Donc 2024 baara hakɛ minnu sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 60,692 ma. Donc o 2024 kelen in kɔnɔ secteur privé min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu fana sera ka baara min di o ye 32,200
ni 92 ni fila. Donc a fɔ aw ye 2024 kɔnɔna la kɛn yɛrɛ ye olu ye baara caman di ka tɛmɛ 2025 ma. Donc n bɔra k'a fɔ aw ye sisan tubabukan na aw yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya caman kun sɔrɔla min donna u sen kɔrɔ. Sinon normalement a kan ka tɛmɛ nin kan. Crise de carburant, crise énergétique, ani campagne médiatique tɔgɔtiɲɛ min dara Mali kan ni fɛn caman caman ye o kɛra gɛlɛyaw ye minnu vraiment y'u siran. Dɔw siranna peut-être ka investissement caman kɛ, dɔw siranna ka mɔgɔw ta parce que u tun m'a dɔn a ko ninnu bɛ se ka kɛ cogo min. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi maa minnu ni tora bɛjɛ fanga sɔrɔli la san 1991 1991 o waatiw la olu tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnɛmayara ka bɛn ni kunun ye alamisa mars kalo tile 26 san 2026 ni dakun sugantilen dɔ ye kɛnɛba in yɛrɛ a kun seriyalen don Mali seko ani dɔnko minisiri fɛ Mamu Dafe Sherifila Jabaranso tɔgɔ la Korotumu Jabate n'a ka jatalanum kone de tun bɛ an ka jɛ ka sɔrɔlenw seriya. Ni sigi ye tasibila ye ka ɲɛsi maaw ma minnu ni tora jamana ko la ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga sɔrɔli ye n'an ko o ma ko démocratie n'a don min la ɲɛnamaya san o san marti kalo tile 26 o hukumu kɔnɔna na ni hakili falenfalen kɛnɛ in sigira ka ɲɛsin jamana bɛ lahala min kɔnɔ kabini san 2012 fo kana se an bɛ yɔrɔnin min na degun ni gɛlɛya minnu bɛ ka hakili falenfalen kɛ o bɛ se ka ta ka bɔ maliyɛnw kan cogoya min na a ka ja lafiya bɛ na jamana kɔnɔna na. An bɛ kabili 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya ni sisan a furaw bɛ sɔrɔ cogo di an y'an miiri k'a fɔ hadamadenya o sen b'a la mais bi fana a b'a fɔ minnu ma ko nouvelle technologie olu jɔyɔrɔba de b'a la bi. Parce que ni an b'a mɛnna kuma caman bɛ o tɛ se ka fɔ bamanankan la cybercriminalité cyberattaque ninnu o bɛɛ lajɛlen désinformation ayiwa drone ninnu fana olu utilisation ka taa bila n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ la olu jɔyɔrɔba de bɛ bi Mali stabilisation na. A parti sociaux ye min ye c'est que an b'a la bi awa maire caman bɛ yen yala olu y'u ka yɔrɔ bila o b'a yira ko gouvernance locale problème bɛ yen. An b'a lajɛ fana an balakaw fana olu sɛgɛnnen don parce que ni dugu bɛ wuli fɔlɔ musow ni denmisɛnninw de bɛ wuli fɔlɔ gɛlɛya b'olu de sɔrɔ awa sisan an y'a lajɛ crise 2012 tɛmɛnen u bɛ mɔgɔw ka forow jeni u bɛ mɔgɔw ka mɔgɔw bali ka taa suguw la u bɛ mɔgɔw bali ka déplacer ka taa d'un point à l'autre o bɛ na kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase donc kɔrɔgu bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen de ka kelen. Awa n y'a f'i ye k'a fɔ 26 mars 91 o de nana ni démocratie ye bɛjɛ fanga ye ka mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka kuma fɛrɛ la o bɛ 26 mars ye an b'o kɛnɛ min kan nin ye n'o tun ma kɛ est-ce que nin kɛnɛ tun bɛ se ka sigi. Ministre du tourisme, de la culture et de l'industrie hôtelière a kɛlen ka kɔrɔfɔta ko ni don kɛrɛnkɛrɛnlen n'an ko a ma ko 26 mars k'o ye foli don ye ani tasibila ye ka da kun caman kan o kɔfɛ a ye weleweleda kan kɛ. San o san an ka Segu Dongo cakɛda bɛ colloque dɔ organiser ani enseignement supérieur ani ministre damadɔ pour que hakili jagabɔ ka kɛ dɔnnibaaw bɛ wele kalanbaaw bɛ wele pour que an kana hakili jigin kɛ an ka jamana lajɛ an ka hakiliw falen pour que cogo min na an malikura ko bɛ se ka sabati cogo min na comme jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na n'o ye général ni Asimi Goyita ye malikura fo maliden kura ka sabati donc Mali bɛ se ka sabati cogo min na vraiment an nalen bɛ hakilina falen kɛ malikura ɲɛtasira ko kan ka an hakili jigin kɔrɔlenw na ka foli bila k'a fɔ vraiment jamana mana taa nin cogo la an kan ka sigi ka kuma an kan ka sigi ka hakilina falen kɛ jamana mago bɛ cɛ la a mago bɛ muso la an mago bɛ denmisɛnninw na an mago bɛ an ka sifinnakaw la pour que an bɛɛ ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ an ka hakilinaw n'an ka tabiyaw an bɛ se ka segin an ka kɔrɔlenw ma cogo min na pour que u bɛ se k'an dɛmɛ ka lamɔ sabati an fɛ yen ka kalan sabati an fɛ yen.
an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni hakili falen kɛnɛ ɲɔgɔn caman de kan ka sigi sifinnakaw fɛ a ka ja jamana bɛ lahala min kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni k'o degun ta ka bɔ maliyɛnw kan ni sigi ka kɛ sababu ɲuman ye ka cɛfɔ ni kanbɛn na ba Maliba kɔnɔna na. hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ jɛkulu min sigilen no yasa ka se ka sɔrɔsu olu kɔkɔrɔma do ni a bɛ f'u ma collectif pour la défense des militaires bakuruba fɔli la CDM olu ye u ka laada latilen ni kɛnɛ dɔ sigili ye min sen fɛ u ye nɛgɛjuru sira dɔw cari nɛgɛjuru sira minnu fɛ fasoden ɲumanw olu bɛ se k'u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka Mali sɔrɔsiw ma a bɛ don u ka baara bolodalen dɔ de kadara kɔnɔna na ni u ko ma ko Mali ɲɛda kura an ka an faso u baara ni kunnafoni di kɛnɛ in yɛrɛ a sigiriw fɛ ka bɛn ni araba don ni kalo tile 25 san 2026 u jabala u kɔnɔna na Yirimajɔ Zerni na Bamako sigida 6 na ale kɔnɔna na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Tɛnɛnya Tarawele n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo de tun bɛ Mali jɔnjɔn dali ka fara minute kelen ta sibila kɛli la ka ɲɛsin banbagatɔw ma ani Monsieur Burama Goita ale ka bisimilali foliw la o de kɛra ka jɛkulu min n'an ko ma ko collectif pour la défense des militaires bakurubala CDM kani sigi baaraw nundu n'o de kun numéro dɔ présenteli ye malidenw la u bɛ se k'u ŋaniya yira cogoya min na ni wari cili ye o numéro kɔfɔlenw na faso la baarali la Kitiw dira ma an ye remise an ka siège yɛrɛ la. Donc au bora un bi oni sisanje anye démarche de que auprès des opérateurs on fait un téléphone morouge pour que au casser ka numéro vert ou blanc en disposition non quoi parce que diaspora fana ba ngolé qu'on ou va faire ka contribuer ni veut contribuer chose du maintenant encore c'est simple donc on lu fana ou hakili tadi ko fin be ni opérateur ou donc téléphone nous fait donc en cas ta ou bela akira move akira totuni et Orange Money ni et Wave kanku bɛɛ de quoi donc ni semaine depuis kiti kɛra ni santi on n'o baara de tun bɛ donc an nana k'o numéro sɔrɔ bi donc encore an tɛ se k'an da ten parce que fɛn mun don c'est visible donc c'est un travail ostensible donc bɛɛ de ɲɛ b'a la donc dɔgɔ ko t'a la donc ni wari bɛ yen a bɛ baara ni matériel bɛ yen a bɛ baara donc ni baara in fana kɛra donc bɛɛ ɲɛ b'a la donc c'est pour cela que en fana an ye numéro sɔrɔ dɔrɔn an ka conférence de presse kɛ bi pour que ka numéro ninnu bɛ annoncer ni kunnafoni di kɛnɛ min filɛ ni ye a kun de ye diɲɛma bɛ se ka bɔ a kalama togoya min na ko opération Mali ɲɛda kura an ka faso baara n'a hakilina ɲuman bɔra CDM yɔrɔ la u bɛn'u tigɛ nɔ bila Bamako yɛrɛ marakafo fɔlɔ de kɔnɔna la seereya kan caman de fɔra nin kɛnɛ in kɔnɔna na ni hakilina ɲuman in foli ye bon ko bonya bɛ Manden bonya bɛ segin bɛ Manden baara min sigira CDM mɔgɔw fɛ nin ye u ye wele se Mali fan bɛɛ ma donc Bamako dɔrɔn tɛ Mali région caman tun bɛ yan bi nka ne de ye chance sɔrɔ ka na jɔ kɛnɛ kan ka Manden témoignage kɛ n'o tɛ caman n'i ka bolo région caman n'a ka boloma fara nana CDM implanté don à travers tous les pays donc bonya sera Mandenkaw ma k'a fɔ an tun ye baara min boloda a bolo fara kuraw baara kuraw bɛna daminɛ an fɛ bi donc ɲɛmɔgɔw ye ne bila ka na n'o ye Manden cɛkɔrɔbaw ni a musokɔrɔbaw ye donc n kana faso jɔ kɛnɛ kan fasoden ɲɛnama si man ka to kɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko Mali tɛ kɛ foyi ye ni malidenw tɛ o kuma na sa min seko ye min ye o k'o kɛ fasoko la wasa o ni kunkɔrɔta o de kun ye opération Mali ɲɛda kura ambassadeur ta ye ni hakilina ye ni initiative ye an k'a fo an bɛɛ b'a fo an bɛɛ kan k'a fo maliyɛnw bɛɛ kan k'a fo parce que k'a fo an ka siraw dilan c'est-à-dire carré kɔnɔ siraw parce que gouvernement ou bien min na bɛɛ b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya moi je suis bien placé pour savoir sɛgɛn min bɛ u ka baara la mais an kan k'u dɛmɛ population kan k'u dɛmɛ donc ni initiative in ni hakilina in vraiment a bɛ population bɛɛ wele an bɛɛ ka wuli kan jɔ an sigiyɔrɔw an kan ka u pavé ka ciment k'a la ka gabagour k'a la ka caniveau a bɛ fɔ min ye fonsew k'u curé ka nɔgɔ bu u la ka éclairage public c'est-à-dire yelen k'o fana améliorer an ka carréw kɔnɔ an ka sow da la an ka denmisɛnninw bɛ se ka tulonkɛ yɔrɔ min u ka tulonkɛ yɔrɔ ɲuman na an ka mobiliw na an ka motocyclistes ka circulation ɲuman donc n'a fɔra i b'a mun la e ka na i yɛrɛ don nin kɔnɔ
ka kɛ a ka ambassadeur ye ka kɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye o ye ko ɲuman ye o ye buɲaba min dira ne ma donc o buɲa ne b'a mesurer o baara n bɛ don a kɔnɔ ci min don a ka di ne ye ne ka don a la wa inshallah ne se ye fɛn o fɛn min ye n b'o kɛ mais n bɛ weleli bila maliyɛnw bɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ bɛɛ ka wuli parce que hali minnu bɛ Mali kɔ u ka sow bɛ yan u ka carrés bɛ yan an bɛɛ wolola carré minnu na an tulonkɛla carré minnu na depuis an fitinin ma hali bi o carrés bɛ yen bɛɛ b'a dɔn u bɛ cogoya min na. Kɛnɛ y'an bonyara ni tableau di ye CSPO NAV Mali ka nɔnabila ma ka fara opération Mali ɲɛdakura yɛrɛ ambassadeur kan ni ka kuncɛ ni fɔlisen duman ye. Mali kunnafonidilaw tɔgɔla soba maison de la presse ale ye kɛnɛba dɔ sigi assemblée générale ka bɛn ni kunu alamisa ye mars kalo tile 26 san 2026 kunnafonidilaw tɔgɔla so in yɛrɛ kɔnɔna ni o ye maison de la presse ye yaasa ka se ka na kuma ɲɔgɔnyaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidila Yusuf Sisogo ale ka lahalayaw kan ni ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye gafe sɛbɛnsiraw fɛ gafe sɛbɛnsira min bɛ ni o ye alternance ye sɛbɛnnikɛla do ye ni lajɛ ni o ye assemblée générale ye ni a labɛnna maison de la presse fait uni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw ka kuluba olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na a sigi kun ye ka se ka na walawalali kɛ ani fana ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa hali bi kunnafonidilaw bɛ se k'u ka hakilinataw di togoya min na jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ basigi tiɲɛ n'a bɛ fɔ ma liberté de la presse o ka se ka yakubaya Mali jamana kɔnɔna na togoya min na ani fana u y'u sinsin kɛnɛ in kan kosɛbɛ kunnafonidila min minɛlen don k'a don bɛrɛ la ni o ye Yusuf Sisogo ye ale ka se ka kanabila sɔrɔ min ye maison de la presse ni o ye kunnafonidilaw tɔgɔla soba ye a ma ɲɛma Banjugu Dante ale ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko kabi lawale kuma ɲɔgɔnya kɔni o de bɛ kunnafonidilaw ani jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko olu fɛla de ye kulu dɔ ka se ka sigi sen kan kulu min kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnyaw bɛna kɛ yaasa bɛn basigi ani laɲinibaw olu ka se ka sabati min b'a to kunnafonidilaw ka se ka bila u ka hakɛ o kɔnɔna na yaasa hali bi an ka se ka faamuya sɔrɔ maison de la presse a ma ɲɛma ka kɔrɔfɔ la an ka jɛ ka a ka laseliw ɲɛmada Kadija Tarawele ani Seydou Ɲare olu ka kuma galamanni na. Kun min b'an sigi bi o ye an balimakɛ Yusuf Sisogo kun ka kuma ye Yusufu welela wele cogo min na ni ko b'a cogo la kunnafonidila ti wele ten wele cogo bɛ wele bi kunnafonidila la wele yɔrɔ b'a la wele waati b'a la mais malheureusement kabiri waati dɔ la o de bilala bɔrɔ kɔnɔ wele cogo min ye procureur diya ka kɛ ni sariya kura ye a b'a kɛ ten u taara Yusufu cɛ don dɔ la don min na an bi atelier la presse yɛrɛ tun ka ko kuma la association ɲɛmɔgɔw bɛ yen procureur yɛrɛ tun kan ka na tɔnsigiyɔrɔ in na an ni hakɛ mɔgɔw bɛ yen sɔgɔmada joona fɛ an bɛ na atelier kɛyɔrɔ la ASEP président ye ne wele ko denkura bɛ nkɔyɔ la ne ko a kɛra di a ko u taara Yusufu minɛ a ka so nin ye yɛrɛ ye procureur wele a ko tiɲɛ don a b'olu ka yɔrɔ la donc Yusufu ka ko in nalen kɛ a dugusajɛ ne tun kan ka taa Sénégal mais taali ko kelen ma kɛ Yusufu lajɛ maison de la presse vice président n'o ye inazon président ye n'a ni ASEP ni mɔgɔ wɛrɛw ma fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen jɛra u taara ka taa lajɛ ne yɛrɛ nalen ka bɔ Sénégal 3 ou 4 jours après n ye Yaliku ye wele ka Ba Sidiki wele an taara ɲɔgɔn kan an taara Yusufu lajɛ n ko bon Yusufu n kɔni ka représentant kun bi yan u ye rencontre bɛ participer i tɛna kuma sous contrainte i dɛmɛ anw ma diyagoya don i ye duden ye i ye journaliste ye ko min y'i sɔrɔ an kan ka wuli an b'an jɔ n'a ye i fɛta ye mun ye Yusufu ye kuma min fɔ tribunal la juge ɲɛkɔrɔ a ka audition na Yusufu jɔlen bar la Yusufu ye kuma min fɔ tribunal la Yusufu seginna o kuma kelen de kan ne ɲɛna n ko Ba Sidiki Touré a fɔ Yusufu ɲɛna a ye kuma min f'i ɲɛna a ka segin a kan a seginna a kan n ko Boubacar Yaliku ye Yusufu ye kuma min fɔ ɲɛna fɔ a ka segin a kan a seginna a kan n ko tuma na n kan ka min kɛ ne b'o dɔn n wulila procureur kɔni n'o kumana siɲɛ 100 o n taara ɲɛ ministre rencontré an kumana heure 2 n fɛta ye min ye n y'a fɔ a ɲɛna a hakilila ye min ye n y'a fɔ a ye journaliste ka hamina ye min ye procès in taabolo la min ma n'a ye n y'a fɔ a ye mais on considère que procureur bi relevé ministère la juge lui il est indépendant on considère mais an kɔni an fɛta ye min ye an y'a fɔ walasa nɔgɔya bɛ se ka don a la jugement rendulen kɔfɛ
a ye ɲɔgɔn ye an kan ka delili mun kɛ an y'o delili kɛ kabiri Mali journaliste ko daminɛna sanction bɛ ta journaliste kama fili b'a sɔrɔ baara yɛrɛ ka kɛ baara cɛjugu yɛrɛ a ma ɲɛ mais asafla kaso fermé n'a million kelen sara in a cɛ a ma nin ye dɛ nin dama tɛmɛna mais n'a dama tɛmɛna komi a sariya de y'a ta a sariya baara de bɛ kɛ ni tɛ jɛn n'a sariya baara ye i b'a dilan cogo min na o bɛ dilan hakilimaya fana kɔnɔ donc c'est pourquoi an fana ko kuma fɔ yɔrɔ cayara a fɔ b'a cayara maa minnu da b'a la u yɛrɛ t'a dɔn u da bɛ kuma min na donc c'est pourquoi an wulila k'an jɔ nin yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ nin ko in ɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye o kama an ye wulikajɔ minnu kɛ ka kɛ ni Isufu ka laɲini ye an b'o wulikajɔ ye an bɛ continuer k'o bɛɛ lajɛlen de kɛ an bɛ kuma in kun cɛ ni kuncɛ yɔrɔ min ye an bɛ liberté de la presse défend fo ka taa s'an saya ma ni y'an ka valeur de mais an bɛ min ɲini journaliste fɛ an ka baara in a y'aw gɛlɛya n'aw bɛ baara o baara kɛ a k'a sariya bato a y'aw gɛlɛya a ka baara in dɔn namara tɛ basi mɔ i bɛ dɔgɔ de don a kɔrɔ namara tɛ basi mɔ dɛ donc n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ baara in bonya i k'a sariyaw tilen. Ni ne fana b'an sɛnsɛn kan kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw fɛ Kafinɛ Bacili. Ka ta marisi kalo tile 26 la ka taa se a tile 29 ma Cameroun jamana duguba la Yaoundé a bɛ ka jagokow ɲɔgɔn kunbɛba bisimila. Organisation mondiale du commerce a tɔnden jamana ministre minnu ni olu ka caw bɛ ɲɛsin jagoko jalatigɛli ma olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun jamana duguba la Yaoundé wasa ka kuma diɲɛ jagoko kan. Conférence ministérielle de l'OMC ni zenya ta ko 14 laɲini min makɔnɔnen do ɲɔgɔn lajɛrɛba in senfɛ o de ye ka se ka sariya ni bɛnkan kuraw sigi sen kan diɲɛ jagoko kama wasa a ka se ka ŋuna ka wuli n'a yɛrɛ kolo ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ ka kalan bi a ka kan da ka don jagoko babu la a ɲɛta ɲuman bɛ se ka sabati cogo min ka sinsin n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ ka kalan bi k'a sababu kɛ politikiko mankanw dugukoloko mankanw tajiko kɛlɛw ani farafaraliw ye a ka kan sigi ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka masala ɲɔgɔn fɛ jagoko babu kan o de siratigɛ kan nabaga camanw a bɛ taa se délégué ba 4 ma Organisation mondiale du commerce tɔnden jamanaw la olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun jamana duguba la Yaoundé tile 4 kɔnɔna na walasa ka ninkura fiyɛ diɲɛ jagoko la jagoko ka na taa ferege k'a balan diɲɛma ɲɛ wagalen ɲɛna. Organisation mondiale du commerce OMC n'ale ye jagoko jalatigɛ jɛkulu directrice générale ye OMC maɲɛmamuso a ka dantigɛliw senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni ɲɔgɔn kunbɛba in dayɛlɛ ni lajɛrɛ ye a ko jago kun bɛ ka taa taabolo mun kan diɲɛ kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen kun b'o kan k'o taabolo sidɔn ko kow ti ten tuguni a ko wa siga b'ale la k'a fɔ kow ka segin a segintogo kɔrɔ la o kumana ko waati de sera fɛɛrɛw ni dabaliw ka sigi sen kan togoya min na jɔsen kura bɛ se ka ta diɲɛ jagoko kama min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka ɲɛda kura bɔ gɛlɛya ni degun minnu bɛ baara in kɔnɔna na o fiɲɛw ka se ka bɔ a la laɲiniw ka se ka sabati hali k'a dan diɲɛ setigi jamanaw ka mankanw ma o yɛrɛ tɛ tɔ to jagoko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis jamana Iran ani Israël mankan o bɛ ka gɛlɛyaba don tajiko binakun kan diɲɛ kɔnɔ min kɔlɔlɔ bɛ se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ni ye Organisation mondiale du commerce yɛrɛ ta k'a lajɛ OMC i b'a ye k'a fɔ tɔn in ye gɛlɛyaw caman latɛmɛ o degun dɔw bɛ tali kɛ bɛnkanw bɔrɔtɔli kan tɔnden jamanaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu ka ɲɛta sabatilen don ani diɲɛ jamanaw minnu bɛ ɲɛta sira kan k'a latagama gɛlɛya nasira ka ca a dɔw bɛ tali kɛ sɛnɛko kan dɔw bɛ nasira caman kan laɲini ye ba bɛ se ka don jagoko la cogo min a ka ja ka ɲɛda kura di a ma k'a kɛɲɛ ni bi tile lako subahana mansinw ye fiɲɛbana minnu yɛrɛ wulila diɲɛ kɔnɔ olu kun ye fiɲɛba don diɲɛ jagoko la Ukraine mankan o nana n'a k'a tɔ bɛɛ lajɛlen na sigi min bɛ jagoko kun kan Cameroun jamana kɔnɔna na laɲini camanw de makɔnɔnen don Organisation mondiale du commerce tɔnden jamanaw a ministriw u ka ŋaniya ye u ka se ka wuli bɛnkan jolenw kan min bɛna kɛ gɛlɛya furaw ye. Faransi jamana ye jalaki galontigiya jalaki minnu bɛ Faransi jamana kunkan ŋunuŋunukanw kunkan minnu bɛ senna ko Ameriki jamana ye Faransi jamana bagabaga wa k'a ka bagabagali sera Faransi jamana la k'o de kama Faransi jamana ye ko to Ameriki jamana ta la k'i ban ka invitation ci Afrique du Sud jamana ɲɛmaa ma wasa u sen ka bɔ G7 lajɛrɛba ɲɔgɔn kunbɛ la min ka kan ka sigi sen kan
juin kalo nata tile 15 ka taa kuncɛ a tile 17 Faransi jamana ko kuma minnu bɛ senna k'a fɔ ale ye koto Ameriki jamana de t'a la ni Ameriki jamana ka bagabaga sera a la ka wajibiya kan a kana wele bila Afrique du Sud jamana ma G7 lajɛrɛba senfɛ ko galon fila ma tɛmɛ a kan nka bɛrata Faransi jamana y'a jira k'a fɔ ko G7 lajɛrɛba in senfɛ min bɛna kɛ juin kalo natɔ ko sinsin kɛra Kenya jamana de kan k'a sen don lajɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛna Afrique du Sud jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min ye G7 lajɛrɛ la ani farafin jamanaw tɔgɔ la k'o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Afrique du Sud jamana dun fana sɛbɛntiyara kan k'a fɔ ko tiɲɛ don ko Ameriki jamana kun kɛlen don k'a ɲini Faransi jamana fɛ ko wele kana bila Afrique du Sud jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ma G7 lajɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛ kan. N'a ma ɲɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ma wele G7 ɲɔgɔn kunbɛ la o b'a yira k'a fɔ Sud-Afrique jamana la ko kɔrɔfɔ bilala Ameriki jamana ka laɲini de kɔni kun kan. Afrique du Sud jamana ani Ameriki jamana cɛ jɛduman tɛ kalo laban ninnu kɔnɔna na u ŋɛɲɛw tɛ ka kun ɲɔgɔn na. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kɛrɛnkɛrɛnnenya la sommet du G20 lajɛrɛ senfɛ min bolodara novembre kalo tɛmɛnen ale de kɛra sababu ye ka Afrique du Sud jamana sen bɔ o ɲɔgɔn kunbɛ la. O kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ G7 lajɛrɛ bi k'i kun bɔ o kan ka kɛ juillet kalo la k'a ye k'a fɔ hali bi wele ma bila Afrique du Sud jamana ma k'a fɔ i niyɔrɔ bɛ sommet du G7 sigi la o kuma Afrique du Sud jamana ka wele baliya k'a jubaju tɛ kɛ foyi ye ni Ameriki jamana ka laɲini sabatilen tɛ. Sudan jamana kɔnɔ susuli fila kɛra drone na mamurutilen jɛkuluw fɛ sani dugu cɛ a dengun sera Darfour dugu ma ani Kordofan ta sira. Darfour dugu la u ye wulikajɔ kɛ ka dɔgɔfiyɛ dɔ de bugubugu. Kordofan dugu ta sira wulikajɔ filanan tara ka yen sɛgɛrɛ karɔgɛlɛya wale in kɛra sababu jugu ye ni ka jamana kɔnɔden nana masumalen maa 28 de bɔnɛ u niw na fufalaki minnu ma min u ma bon. Ɲinan san na mankan min bɛ ka wuli Sudan jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka ni min kasara u ka ca maa 500 ye. Bamaganci ninnu ka bugubuguli fanba a bɛ ka kɛ drone sira de fɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni wulikajɔ in kɛra nka bɛrata diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ye fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan waasa bugubuguli a kɔlɔlɔ ka se ka dan sira la. Lakana fɛɛrɛw bolodara ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw kɔlɔsi nka bɛrata o si ma kɔlɔlɔ jugu in bali. Ma bɛ se k'a fɔ o ye wulikajɔ in kɔlɔlɔ dan sira la nka a ma tiɲɛni n'a ninbɔn bali. Sanga ni waati mankanw bɛ senna Sudan jamana kɔnɔna na. Sudan sɔrasiya ani mamurutilen jɛkulu force de soutien rapide bi kari ɲɔgɔn na mugujugu bi dayɛlɛn ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma bugubuguliw bi kɛ sani dugu cɛ o de bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛniw don ani ka niw bɔn. Congo RDC jamana kɔnɔna na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka lasigiden ɲɛmɔgɔ min bɛ yen nɔ o ka dankan muso représentante spéciale adjointe de la mission de stabilité Viviane Van de Per k'a yira k'a fɔ a y'i kan labɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso conseil de sécurité ma k'a yira k'a fɔ ko Congo RDC jamana mankan a bɛ ka walankata ka maraw cɛci ka taa barisabu ka d'a kan mankan fanba o kun dalen don kɔrɔnyanfɛn bolo fɛ ani woroduguyanfa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa ni Sud Kivu ye nka bɛrata mara min bɛ wele Chopo kɛlɛ sera yenkaw fana ma. Sud Kivu mara la basigi kɔni cannen don kosɛbɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛɛrɛ kɛra ni ka M23 mamurutilen jɛkulu daga bɔ yenkaw dala janvier kalo tɛmɛnen nka bɛrata a bɛ n'a fɔ komi foyi ma bɔ basigibaliya la. Viviane Van de Per ka fɔ la sanga ni wagati susuliw ni bugubuguliw bi kɛ sani dugu cɛ siranya kamanagan sababu la jamana kɔnɔdenw bi ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔw la basigibaliya ani lakanabaliya sababu la. Congo RDC jamana mankan walankatali ko la min mankan bɛ Congo RDC sɔrasiya ani M23 mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a ti ka dan soda la bilen. Kɛlɛ sera Congo RDC ani Burundi jamana dancɛ la o b'a yira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma kɛ a ka dan soda la basigibaliya tɛna dan Congo RDC jamana dɔrɔn ma. N'a ma ɲɛ k'a fɔ Congo RDC ni Burundi bi dancɛ bɔ ni kɛlɛ kɔni sera dancɛ la o bɛ taa wolo jamana wɛrɛw bagabagaliko la Congo RDC mankan kɔlɔlɔ kama. O de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaaya sugu ka yamaruya kɔnɔ k'a bɛn ni nin sanga kofɔlen in ye ka se ka u ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw don an garisɛgɛ la aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.